Sulamani kanga kuda le mase bodu. Ibariga bola baro sulamani ngomodu di tambada. Wadi adi kuyaza dugutra toma dugutra toma. Ikan porta. Celule ile wala ma dugutra toma. Oche kuma rute beli o kane wala lama e mortu. Chekoro bali kane sola ngane wala la e mortu kono kan. Fajalo bali ka balena ngone wala la e mortu. Wala bi kuna fenu e mortu barabi. Mwani mwalalo tiye mwabile zarabe lale modu saya mwani modu. Wana taterule barekanye diya chamono. Dugutale la kona kanni, dugani sura kanni, ya kanni. Oh, bomudo, senu kuna na nyasu. Imana bidire wale lolo na sangini ula chaye janga mabro imana bidire wale amani, senu kuna na sangini drogoro. Imanja bagat. Pariseno baro la bemanga ya kigerina kona ya bemanga bo kalo dunia kona sangine ulani jo mba kibe molodi ne kona mo kona tajiru kale kama koroko ndene mo ya bla baro la tuno me yamane dia bila mo la ngani ula lo febe bila lo ndoro jira bila la bisigini sama kama teka pepo la kabisa asale ya sama baru dengan ini berada mana baca dulu lah gimana Mari ini berkala mina dunia masangin orang itu. Ini lemah kamu modal, kamu apa sebut cuma kamu modal udah. Pak, mana mana ke para dunia macam ini problem modal, ini problem kita macam ni. Problem itu kerja mudah ni yang dunia kamu zaman. Tu yang kerana muai, boleh no yang kerana muai ni pak, boleh pasal gue pun. No yang kerana muai pun. Himalaya pun. No yang kerana muai, bila dukung mana pasang. Pangul busi ke dulu mana kola dunia pun. Ini saya kau pun ni mana ni bukan itu yang mai sangin ulang tu kita tu kita lah jadi na ngolu busi dah mereka mana bola tu sebenarnya nimbo. Orang mana tu mah ada mana ubesi ke mana magola kalau pro dah cikgu. Pada ni dia nak gaji ke pro dah pintu. Jadi pro korporasi dah sangin ulang jadi kepada orang dia berada di dekat orang sangin ulang daripada mereka daripada mana tahu ya. Jadi orang boleh kita berorang macam ni. Alright.
Aringe bishika mone bafana na ya tomadia. Mone bola te akubande mala gerane. Niwe tare trati sa dunya ngana. Mone bola te mun pani dunya kono. Ki pare kono ka kene ka ko ate binani jira ka ki ga ba wali ni ko na takir kula mo. Ai mono ga si te dunya kono. Kai milita. Ko di ya blon ko ga do para korone ka. Diablo God, Semangere God, Semangere God, Agimane God. Bagai kasih mani kanun dunia kono, aku semangere so mani kono media mani. Pada tamu saya dia festival organisasi kamu di kota ini nak boleh kangen saya di mana? Ayam tu kerja, ambil itu. Ayam tu kerja, kantor ini kerja. Ayam tu kerja, kawan dari dia dah. Lagi. Bukan ini ada malah bukan ini musuh dah kalau ngasih dah masalah masalah macam apa bukan aja bukan dari mana lebih no. Ada bukan tak ada dulu lawan murah jauh bukan dia. Seru kan ada murah yang istri dah apa betul lah murah ini. Kamu ini terus beri no bukan ini bukan ini bagari. Aja dia bagari boleh baal boleh. Seru. Hamba jalan boleh. Kaca korang boleh. Hari cakap ada kan boleh terlepas nak kunjungan terlepas ni mana mau cakap kunjungan kalau boleh boleh. Kalau boleh terlepas nak malu. Kalau kunjungan ni aku nama kunjungan bila mana. Kau cakap beri kah? Jadi nama nama muda beri tak boleh ini boleh saja. Kalau dah je, ini boleh kan? Ibarat kalau dah ibarat kan? Apa jalan nonton dulu boleh nama sini ni kan? Macam mana lah? Sekolah boleh. Kajuran ini sudah boleh, kamu juran ini. Masih mana sudah lewat di mana dia nak malu. Kajuran ini sudah mana. Masih mereka sudah mereka. Kadang macam ni boleh. Pergi jangan dia le. Sudah. Yang mungkin kita tu yang orang macam mana ni mana jadi yang orang dunia pun ayah kan baik kau tahu ya. Sudah. Alif bulan ini nanti dunia kono. Selama ni kalau ada orang beri dia apa mau beri kita berikan boleh. Sini tu ada dua aja kono. Kerana ni kono mana juga. Berada ni naik. Saya ni bulan tahu apa mana kono macam kono kita ya. Semua di sini kono beri kerana ni kono. Buat semua beri kerana. Sama jadi sedikit. Apa kono. Macam. Dah sana kali kono kono ini macam mana. Bagaimana pasal kono. Apa jadi kerana kono beri kerana. Seru ni agak suwe ni ada orang ni suwe le orang orang panas buat ni dah boleh yang dulu je kalau boleh suruh. Balik kalau tak mau balik ni. Punya minggu ni mau di mana yang bila. Solo. Ini jelas sebagai sekali. Balik kalau bila dia. Kita cuma pergi berasa dulu. Balik kalau bila. Berapa menjadi dia mau dipakai? Asal dulu.
Soalnya mana lah kasih kaya apa no? Nama malu nama perabatan kalau dia bisa baca perabatan ke bisa baca perabatan. Kamu mari dalam di balik ada dua min habis di pagi kan? Ayah pergi ambil malu na udah soalnya di corona kali ini belum tuh tapi sebanyak tapi. Jadi kurang ini. Oh jadi nak perlu nak ukur deh. Jadi kurang ini su. Oh jadi wali nak ukur deh. Jadi kurang ini su. Sandele malu, katanya kamu oke. Sandele malu, kata juga tu Sulaiman ni. Memang aku Sulaiman, mau fans sama nak fans sama ni. Mana ni saya ni sama bu. Tapi sama bu ini. Jadi, nama saya jigi de fura jigi kan, nak nak fura dia Sulaiman buat sekolah. Malu buat tak buat sekolah, memang fura Sulaiman jigi fura. Konare, ema tena dia ajawa. Fala do jigi Sulaiman ko na te. Kone fala me maso ma krisi. Kone fala maso ma yada. Jikoni Sulaiman ko na te. Kala mai fasoko, kata mai pada meko, kata mai fata meko. Kini tu jaula munu sana ka bodla. Atoma barka bla sande tu ka yele ka bodla be pa bana. Ala lu so ka tidak. Jeru ko na re. Ika jikoni Sulaiman ko na te jigi fara jigi ka tuwa. Jigi ka usafa ya. Atoma jigi do ko hidu ko do be sana. Oh, kalau dia tu ramai di bawah kau kalau bangkoro. Ulu nana cerita tadi orang Jerman ni pun ada cerita. Kita cuma bilang. Itu semua orang semua. Apa akhir tu? Siapa malam belum bengkok. Ni berak malam ni kau pilih tu. Ibarat sulu. Di zombie. Wanya wo mission fane ni go na folo se mission na folo bi ni ko ali malo aga ke santai machine fo ala barka la bi mi se ka ke mo ibe ma to ni kana kuma ke i dantu o mai ala mali ala ne te dun so ye presso mai mais nebe mi don du so kola chamandu mais mu don soma kola chamandu ala ne brahma fotigi barka ale brahma fotigi sababu ala ne salif toga sababu ala ne salif toga barka ne be yala nu mo chama krefe ka baroke o ni kala fen chamana mais ne te do so de somai ne banki parakela ni karamɔgɔ solo ni ko an ka k'i jigi a ye mankan da ni ko an ka k'i jigi o jigi baara an bɛ s'a la sabula an b'a gɔnifɔyɔrɔ kɛ an wari sɔrɔ yɔrɔ ye an b'a kɛ fɛn wɛrɛ ye an ta ye ni la kanu de sinon ne la mɔna yɔrɔ min na a ye mɔgɔ faama caman bɛ yen mais ne yɛrɛ somɔgɔ si tɛ faama ye mais ala ye an sigi bɛɛ k'i sigida min ma a waritigiw ka ca bi o denw caman bɛ bɔti ni bari ni fɛnw de camancɛ la n'i y'an ye donso cɛ la ko na kɔrɔ don sinon ne bɔɲɔgɔnko ne ni mun ye kalan kɛ cɛkɔrɔ jate b'o la a ka ca ni san 26 ye bi mais bi a denmisɛnninw bɛɛ bɛ bɔti ni bari ni gulɔmi ni fɛnw de la cɛkɔrɔ jate ale bɛ kungo kɔnɔ an bɛ banki baara la o bɛɛ ye yɛrɛ dɔn ye mais ni mɔgɔ caman ɲininka u b'a fɔ ko fa de b'an na mais an bɛ mun dɔn u t'a dɔn an bɛ se min na u tɛ s'a la karamɔgɔ solo bi ti jaabi i ka kalanden n'o ye Tumani ye a ye dɔnkili bɔ an na ni ala sɔnna n bɛna ale sɔn san 1 fɛn na ne bɛ dugawu de kɛ solo ye ala ka an jɛ ko la galon bɛ an ka jɛ kɔnɔ n'o ye donsoya ye ala k'o bɔ a la fɛn fɛn y'a sira jɛlen ye ala k'an si o ma nafolo ani tɔgɔ o kana an bila nkalontigɛ la o kana an bɔ an ka sira kan an ka sira bɛ ka jɛngɛ dɔɔnin wa an ka maakɔrɔ n'o ye burama fotigi ninnu olu u sen bɔ a la o ye olu jalaki ye parce que fɔlɔ n'a ko jɛngɛna ale tun b'a la tile mais sisan a bɛ ka jɛngɛ a tɛ k'a la tile bon ko fɛnɛ fari bɛ k'a minɛ n t'a dɔn ni dɔrɔgu de don ou bien fɛn jumɛn don ale tɛ bɛ kuma la
solo ni kumana ko jugu i b'a fɔ ka aljaba ne bɛ fɛ solo ka fɛn kelen de bila a kunna an jigiya bulo ne kunnare fo ka min kɛ an ti janfa solo e bɛ se ka dɔɔni fɔ ne la kuma caman ne bɛ taa i ka sogo bɛ dun n bɛ taa i ka na bɛɛ dun wa ne bɛ don i fɛ ka bɔ ne tɛ maa si dɔn fɔ i ye o jigiya bulo den bɛɛ bɛ ten ni ne ka kuma min fɔ n b'a fɔ a fɔ a tigi ye ko ne ko ten a tɛ se ka sɔsɔ a tɛ se ka ci o bɔra fotigi an kalaw la o tɛ dili an kalaw la n bɛ hakɛto ɲini kuma janyana ni ala sɔnna kalanden bɛ sɔn so i ka jigiya n bɛ dɔ fara kan ni ala sɔnna ko na